do ko ale be salli almami kofe almami min ka harafu bo cogo mani ko ka sallu almami sugu kofe abe cogo di bo dorke wo ko harafu cinyali cogo ya fula de lahanun jaliyu wa lahanun kafiyu harafu cinya cogo minye lahanun jaliyu misali la doni ke ko suratul fatiha kono ni mogo ye lahanu ke ka harafu yelema fatiha kono suratul fatiha kono harafu min yelema ni be mana yelema o tigila mogo abe foye aka harafu intile ube akwabu almamiya la sallite saho kofe ani amuta alayhim ale bafo ani amutu alayhim nimbe mana yelema nunu na nyogono nimbe mana yelema donc harafu cinya mi na be mana yelema suratul fatiha kono sallite saho tigi kofe men na be ewa harafu de yelema min te mana yelema aka harafu tilawo de kanyi me salli be saha kofe alhamdulillah rabbil alamin ale ba ko alhamdulillah rabbil alamin mana ma yelema ninna an ba ko nuna nyogona ya ka harafu tile min ni almami worete ni ale de te salli be saha kofe parce que man yedewa harafu cinya min fule ni nyate mana yelema ni harafu cinya te mana yelema fatiha la abe fo o yew ka harafu tile bonna ma se ku tile almami worete ale de almami abe salla ale de ko fente salli la salli be saha kofe ne na yasoro harafu cinya min be mana yelema fatiha kono nana salli te saha o de kofe bo don ke ko hari na yasoro mo mi fatiha kono nana harafi site te cinya bolo fatiha kono nana min be mana yelema harafu do be se ka cinya bolo te tila bolo mi te mana yelema salli be saha kofe hari na yasoro qur'ana yurore abe harafu do cinya min be mana yelema ni fatiha koni bena harafu chogola ni mana te yelema salli be saha kofe parce que fatiha de farda sallila fatiha de urukune sallila ni fatiha temina dro fengo fembe fo fatiha kofe sallila be way sunna de donc ni harafu yelema min kula tigi be laje ni fatiha konona de na be harafu yelema min be mana yelema akal mamiyate saha ne na ya sura be harafu mun yelema ate mana yelema fatiha koni bena chogola harafu site yelema min be mana yelema hari na ya sura harafu dobe yelema bulatena chogola salli be saha kofe ni fatiha koni nana harafu ma yelema la salli be saha kofe hari na ya sura qur'ana yuro were harafu be yelema bulu min be mana yelema salli be saha min kofe lahanu yenin chogo ya fulan lahanu qafiyu wa lahanu jaliyu aha bo ko ya la be daga mogo ye ka juruta kata hijiwa ko mogo do ko be wori di alema kata hiji na basara doni ke bawo ko ni hiju seti ye wori ti bolo ni ka wajibu boda ikanna fakati ni ko mun wajibi ke kan nyana mayala ni yu bo wori la ti ka juru sara ni yu bo wori la ni tote mimbe to ibolo mimbi la tamakaki nati hiju ma wajibi ka tigi kana ta juruta ko beta hiji don ko na ye juruta tara hiji aka hiju sahara de mala de ma bilaka ni hiju seti ye worite e bolo kata hiju seti ye kana juruta hiju kama alama bilika yo malika ma donna sede masure ni ma kalati nyinin kala yere ire to lafiya lay kana ta juru kari kanna hada ma de site ka saya wakati do ire to lafiya la ti ka ko ibe juruta ko ibe ta hiji parce que hiju ma wajibi ka bon ko mogo do ko ale muso na bade maseka be u kelela muso tara faso kono bon ale ko muso ka mogo ti ko muso tena fo aka muso ni babo inogon ka de ko abe ninke chogodi
o don ke ko mo ni kam muso ni babe nyogona be lajede de fo ko yoro juma silamiya sariyala ko jaqulutum fadilulu kana jahuruba ala ko ni hada madembe kuma tile de har ni ka bal masrudo kunu qawamina bil qisti walau ala anfusikum aw al walidain ala ko hada maden ka joni tilenya de har ni tilenya in tora be e yere de ka tile har ni tilenya in tora bi bange ba fula de ka tilenya de bilade ka na ya suru muso ni ba ibi uche sege na ya suru kan muso de tora bi baka ja ko ibi kan muso tora bi baka de ibe kuma fere cogo ni be se ki kan muso tora tige ka boy bala o yi kan wajibi de parce que har e yere islamiya sariya ma urdu di e yere mai tora ka shama jan ko kan muso ibe dan shi wala de muso tora ka tige ka boy baka cogo bela o de ka wajibi o na ya soro iba fana de tora be muso ka ale de be baga muso ma tinyate ale de bolo ibe kuma ale ni hikimani nogoya ne yere majibiye ikele na tele ne ban ni ne ka furu muso de ni ne ka deum ba de ni ema ni mara ne jomba mara ni mabbe ne be lafiya ba iye ne mara chogomi iba fana mara o chogo kele na ikele ni kele ini ba ibe kuma fe ni nogoya ni majibiye abese ka tora tige ka boy ka muso ka chogomi iboke budun ke mo ko ni desera ni bela sa iya do tora be bo ale de fe ka muso segere e kele na kele yere majiga e ka kuma sugu be fo desera afana ka mo ba munumbe ube aterike munumbe ube kanu ba munumbe ube abalima to munumbe bese ka do ulu fana la ka kuma fe ani ka muso mbese ka pe chogomi so kono na la ni desera nimbela min yi e ka muso ce a wajilembe e ka yede ka barake bange bagay me amma wabi jibay ka muso ka ko ka baraka yow masala do re ani nyogon deme do ka nyogon deme do de nyala doron ka muso be baraka mbaw ye mesi islam sare ma wajibu ka an kala dawdo kono nyogon deme wude do dina kono bashi to lawo mi ni bembaliya nana u desera ka be pew e ka muso e dina tigi fana jogo nyuman tigi do ima defo yala fana ka dina pamfelala na ka jogo pamfelala ima defo yala na ibache fana ewo ibade ka degunna ka tora baka ika muso bila yoro were ika buso ana iba bonyogon ka ika bila yoro were e yire bi ka balla do chogomi ka nyuma ya min kaya ka jianya na maya kono aka foli ni beta boala ni beta tilefa ke ubeta min ke boke me bi ka muso bila yoro were nyode ko ni ka muso bi ka i muso de tora be baka ni be se ka kuma fe chogo ka dabila ku to so kelen kono ka dabila ni o yere manye fana ibabo ibi muso be tusuri beta bila yoro were aka boy baka bon ni seta e tora mimbe so kona ko munu degu mimbe so kona ko munu ni seta ina gugo nyogon ka tora minni degu mimbe so kona ko munu ube ni muso ko tese ka tola muso na amugo ube bilali nyina fa be muso bila muso fana tese ka tora la fanko de do ni e ko sete e ma se muskila mun bulu nyogon che ma se ka agmusukula imboy sete ka muso bila kata adamana yura fana be sin nimbe se kan lafiya kan nyana ma yala chogomi urdu babolo na ko be toro minna ika marala ika du kono na la ibabolo ika mugo bolo nte se ka ko mbila iba bila ni ma se ka bila yere aba daga na ka mugo ki kan na folo sagima ka bo tora da do benno nubita sakamala nuri miekele to ya tirala jamin o ite control da più o tamache o shupio
ko don be nu be ta tamala ba hakke to ko nu ni nya kele be na ube sagu te ta tamalo be chogodi o yetiara de ciiden ko tiara tu siri ko tiara tu siri ko tiara tu siri ako teriya ye fulanka fo yade teriya o fara fulanka fo yade o ma minna illa wa yajhabuhu tawakkul ala allah akum mo shitan na fona ni teriya tala akum me kya koda alaka ode ba allah tay bolo ode ba allah tay bolo mana ni ko suko forasa ko ni nya kele benna ni beta yoro mi ika ewa tamate cia ni ena benna ko imbe ni hakili uga tena me ni ko da alaka ko nunye mana ko yu temena anani ni ko me tawakkulu ya boye cide nya ko hadisa wure ko na ko tere ya yede minye ila sagi kabo ika fota ni ketama minna nani hakili la et kontinere la itala e materia ke tate sirukuye misali ko ko ni muso sugu ikana furu ni ni muso sugu do ka soko ni ninde beke ni oyo ta manse ye muso la ya to ye musirki yake min ni e ma to ye ya furu iko ni uko ni nimbe muso la ni ya fura ben ninkele me e ma to ye ka muso furu e ma tere yake ma musirki yake tere ya ye de na ye mo mi sage ka bo ka ko tama e de tere yake e de fulan ka fo yake donc nunu nya fulan ka fo yade ni ni sirku de ci den ko tere ya munu fulan ya ko sirku do ah an ya fo kisa la san ko bala kisa bora bulu de la aha wo nuna na ko fe na Allahu alam katami bon ko ibe sara ika muso bese ka ke ibolo fo itina che a jogo kanyi akalla halakani menni ko ni bora fulana no fe doro abeta soma u fe abeta doma u fe abeta fambe pour ki ka fulana ko bale o be chogodi bo folo ambe afu ambalima muso ye ukalli man yasoro kasira alanye ko min fulen ninye ala de ya ala daga chewuye ala ka fen daga le mogo kana fu ko jako ebe upale ala de ya daga cheye aka muso furu kele fula saba nani ni eko ye mu'mini muso ye ni eko ye silamaye al-islam huwa istislamu lillah bitawhid wa inqiyadu lahu bitaa ni eko ye silamaye silamiya sariya min ke sariya ye ibe jena yede o be dia yede ibe jeno yede ala min ke sariya ibe jeno yede cire min ke sariya ibe jeno yede ala yede de nin ke sariya aka qur'ana bakono ka fo ce ka musonnani furu donc ko kana fo ki be jola kana fo ki bo bale e puis musonnani furuli fana ala ya ke muso kan lafiya bala ala ya ke hikima min kama muso kan nafa bala ce kan nafa bala bal muso fule sisa an ka jamana fule an be muso ta fula sabanani me wona tabe mugo ye dina tigi de ibe sira ala nye limaniya bi dusukunna ibe hinna ibe same ibe maloya ibe sira hakkenye lagara ni de muso sera sa wolon fula ibolo ibe ala delinka ce do soro doro dina tigi de jowni man tiron ka dama janko kata baligha e bolo e de muso ka baligha e bolo e yere aba haketo eni kam muso be do ani fani ba be do so kuna nyana mimbe ke abo kalama deja o hinnate emina cewbe bo no fe fula saba teke fula nayde ateke saba nayde ateke nani nay abe e bolo so kono tora mimbaka degu mimbaka la hala mimbaka e todo no semeno bode fo
akuni eye misaliyata yerema e ba min be demuso bale afurula ateke fulana ateke sabana ube e fa min ba bale ni e yere kanu fe ni mo do nayina ce ibe ke cogo wala donc munna silamiya sariya ko nani ka funu jamana yin fula be fula saban nani mais on a tabe muso do fule suni tilew be mo de wala ye do ke nyere furuko gere yarima fawu be khalifa la misiru la mamu ya do ke den kadde muso be ba nyuma be dawula u de muso be furu cogomi u be ce soro cogomi muso tara nani saba jamana fule min cogola na ya soro jamana mo be da muso kele ne matu iba soro min beta dabali kela fe ibeta soma fe ibeta mori fe ibeta doma fe ko fulana kana farika iba soro baye fulana ube baye ifa muso sabana de ube iba soro baye muso nani na de ni fatuma ba ke nani na ka fure be soro ni ebe bile muso chama furu contrôle iba soro ba farla dore ka na tigi tan tundara kelena mo gore dana kelena ba mata ebe sorowa ete soro saudia nunu fle ambe nema minantado muso be sambi nani mafuru sambi saba muso sera mafuru chebe sambi nani sambi duru mafuru parce que arabu muso chaman talite ulu chaman bolo nu ka doni ke baga yerete munu nye doni kala nu be swama be mugo la swama ye chaman furu muso chaman furu to ulu bolo madan ni na ko nyere ya me doni ke baga doda muso do de ye letri chama ka nyininka ko ulu muso ko furu gere yara alema yala lebeta kama alebesaka kama nkutu shebewa kabila Facebook ka ni internet ka ni muso masina nan togo yen ni nyemman kutu yen ni che min ba fe ka bonfe kinyini furula ikana nyini fa fe mbese kan ninkewa doni ko nya jaga ko basi tala ibese ka ke parce que furu gelera muso do be ya sambi nan ma furu usera sambi sabu ma furu bo onyo ona bo iki kan la hala sabe kabila Facebook ni feun kan ni che min benfe ma furu ikana galon sebe dro ikana galon sebe kike fenye ka jogo do kila minci la koy kanu ke dro me la hala min bila ko sebe ni tinya do ma galon sebe furu gele yara muso do ma do sera sambina ni ma fura ko basi tola basi wulu muso kele furu de min be fura sabo fura ka doya anu ka furu ka gele fana ka furu musa ka gele doni ke baka kumana la kutubawu ni deriso la desera hari fama yere saudiya fama yere lejina daima fama yere e walletri sebe kabila lejina daima la doni ke ba grupu mimbe mba fe ka mijirita ka furna fulun no ya kabila hakela mo shikana temo ka jamana la furu muso ka furu silamiya sara jenana ko majena ko silamiya sara mo wordu dima wa taytum hidahunna qintara wajuli be sheka ke akan no ya me ka koy ka mijirita jamana dembe furna fulo fana kana temene ko sariya mo wordu dima sariya ma hakke kala donc muso aye sabali akalli manata akasiralanye donc muso min beta doma fe ni soma fe ni dabali kelaw fe e bora silamiyare ko sinna muso ya o tora ni o dego e bolila onye kati yere ke bada jahannaba denye parce que way mushrike ade ciren de ko lisa minna tatayyara aw tutuyira lahu وليس منا تهكن أو تهكن لهم أو سهر لهم من آتى كاهنا أو رافا فصدقه بما يقول فغير كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم تيرينكم مغتي سلامي تتيار أو تتير لهم مغمين يترياك وبي اتارا دو يترياك ترى موري لرفين بافك مصدو فرا لجيني تتير لهم ciden ko ete silamai aw takahana aw tukuhina lahu ube ni etara kolon filike ube tara kolon fili naw fe aw sahara aw suhira lahu ube ni min nyam mo dabali ube tara dabali kelaw fe u ka dabali do ke nje kana do faranka aka fulana ko kana nyana bo
ciden ko ite silamai e yere de yake yere ite silamai itara mo dabalikela do de kaki ite silamai akuni mo tara kolon fili nafe nce ko be fulana na talaje ninka hera balo ben ka hera tala ciden ko qur'anan min jigina ako qur'anan min jigina muhammadu ka akoy kafiran nowe e bora silamiya kono kafiran nowe donc sina muso ya serama koy bete ka silamiya yere cinya pew ki yere bo silamiya yere kono ko parce que dobe fara eka kita ke kati yere ke jahannaba de nube dume jahannaba kono parce que ciden de ko mamma ta yasiruku billahi sayya dagala nara koni mo sara ka suru ba ke ka fendoni fara ala ka koy be do jahannaba kono innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa ma wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar ala ko ni mo yo fulana farane ala kay saraka arjanna do ni kera e ma haramu e ka sigiro janna bata suma de e watto nyali kala ite de me ba soro kiyama kene ka fano inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ala ko ni mo yo fulana farane ala kay saraka ina sira allah garani ala te yafima ibe badake janna ba kono yede mais ni mo min ni junubuna min te fulanka fo yayi mbo ya fa mo min yeja donc ka sabale islamu muso aye sabali aka jeni ala kala tige alaye min bila ka ye jena aka sabali aka munya kuraka kan limaniyata mais min yen ni ko suguye ni nyede ki yere bodina kono pew ki ka jinya ki ka lagara jinya ni muso fulana na di kama sirana mo kana far ikai ka jinya ne mala ni asababu kere ki manke arjana la yere juman ka ju jinya nema sirana kana farika odela ina kana jeche kelena nema min be ce bolo kona tila ina ce bonno kera sababu ye ki kumantar janna doni mayre juman ka ju ki kala garacinya alaka hakiman dama alaka sabali ani alinya siranya limana alaka bilambal mas ewa ambele mu dusukun kono ani ambale maslamu dusukun kono kalli manata ka sabali kajje ni alaka latige jombe junubu so bon koni ewa muso ni cɛ ni muso bilana ɲɔgɔn na dɔrɔn muso b'a ka minɛnw ca ka bɔ cɛ ka so kɔnɔ a bɛ jurumu sɔrɔ o la wa donc muso a tɛ daga i ka bɔ i ka cɛ ka so kɔnɔ n'a ma yamaruya d'i ma dɔɔnikɛbaw ye o jate nusujo de nusujo ni muso ni cɛ kɛlɛla dɔrɔn i bɔra so kɔnɔ a bɛ komi i y'i cɛ sɔsɔ i y'i kɔrɔta kan dɔɔnikɛbaw ko fo ka taa i sagi kana ka so kɔnɔ an y'a fɔ cogo min ka nafagati binna ka bɔ a kan ni e yɛrɛ de y'i ka minɛn ta i bɔra i ka cɛ ka so kɔnɔ a m'a fɔ taa a m'i bila aw kɛlɛla dɔrɔn i y'i minɛn ta i taara ni yɛrɛ u b'a fɔ nin de ma ko muso ka cɛ sɔsɔ a nusuz i ka nafagati binnen b'i cɛ ka fo ka t'i sagi kana ala soso de don hari ni cɛ y'i bila yɛrɛ de silamɛya sariya ko n'a y'i bila de bilalenw ma dafa saba birali fɔlɔ filanan a ko i da yɛrɛ ka minɛ i ka cɛ ka so kɔnɔ de wala takhrujuhunna min buyutihunna illa yatina bi fahishatin mubayyina ni muso yɛrɛ bilala de bilali yɛrɛ de a ma dafa saba ye ala ko a kana musow bɔ u ka sow kɔnɔ u ka i da minɛ u ka sow kɔnɔ muso yɛrɛ fana kana bɔ ni yɛrɛ cɛ ka n'i bɔ e kana bɔ ni yɛrɛ i da minɛ a ka so kɔnɔ de ala ye wɔrɔdu di cɛ ma a ka muso bɔ de illa yatina bi fahishatin mubayyina ni cɛ kɛ muso kɛra dajugu ye i ko a ka i da minɛ i ka so kɔnɔ a ba e nani sa i ba bɛ nani i fa bɛ nani dumɔgɔ bɛɛ bɛ nani mɔgɔ si tɛ lafiya bɔla nɛn ka jugu wala ala ko i bɛ se ka nin bɔ a ka taa i da kɛ yɔrɔ wɛrɛ nɛn jugu n'a bɛ ko jugu ni nɛn juguya de kɛ a ko i bɛ se ka nin bɔ a ka taa i da kɛ yɔrɔ wɛrɛ mɛ ni o tɛ hari n'i bilala de i ka n'i ka minɛnw cɛ dɛ n'i bɔra cɛ m'a fɔ i ka bɔ a m'i labɔ i bɛ junubu sɔrɔ dɛ
parce que silamia sariya ko ni bilali kira ko ce kana ebo e yere kan yere bo jan ko ima bilay re ko ay ñogon soso itara parce que ne furusa chaman biya har suran kuma na an ko sababu chaman ye muso de mun na ala yere ko muso ka idda mine ka sheko ce ka sokono la tadri la Allah yuhdisu ba'da jalika amra ako parce que ta do ala bina ko minke ala bina ko qur'ana ni ko qur'an min aw to don parce que pour ñogoma fula nabe ñogon ka jakko do abe kele abe dimi ñogon koro mais ni ce diminana ayi bila ala koy idamina abe se idamina to ci sani e kay daka ba dusu be suma addu sube suma tumbe kala hala fulu min abe saga ka ciko koro la kele bo bonu ñogon ce mogoma bo kalama abi sagi sinya kele mais ni bora cinyali kela kacha ni tara idamina bilali fololo foladi tara mi idamina yoro wore ube faso kono cinyali kela kacha tromperi yere dobe yere iba sura le yere mako bila ba fiki ka fura bi suru kana saga ni matuguni de ube iba sura kabila yere kono fani cini dobe mogo dobe udabi ka furu kono i ka hasidi yere de ibe nema min yere la chefe ibe che min yere bolale ale te efe abolo yere i ka boy mako kasa obobi suru andente ta ando muso ta kasoro ati e ka hera la de i juguni ka hasidi de do ibe komi na ba fu ka cinya ibolo ka jinya yeleila fo muso kan nimbe fa odi ato ala ko ka idamina ka sokono i kana bo e janko mi bila yere kuma u temena ina ce dorobi minan ce beta nko de tiama ne e muso yere beta ni togo an nye muso do hari bido ko forage ani ce bila la nyugo na bora tara fa sokono muso ni misira sisa ko ale ba ka chefe na ko ba ka muso ko fa ko atesa anyogona della ka kenyana muso nani chekel la droba minun takana nani chekel la amba minun takana don dola nale o ya so ambe sugu de la fami be sugula bo ako bi ako ekan ni cheta ako am segena ifa munu be sugula yere mbu be wole yere an kan nin kuma kan teta so kono yere fa munu be sugula yu wole sigile awa ako nin de la nadi chaya ne mi nye an kan nin furubo kon fa kana furimbo da ya ba ba ako uli kata ala iba soro muso na le dusura durata do be minke ebeta ni etara dorobi makosa ibe chinyali kela do soro ya dorobi makosa ay to aka so kono ni taray chema wordu di may be junubu soro e pinni alama faray ka la ko ka to aka so kono de la tedri la Allah yuhdi subhana jalika amura ni enni misra be nyogon kam mo dama do ace ko be regile me ni etara hari ni enni misra aya soro hasiru dobe ube skro dobe namimo dobe dorobi ka ko cinyay bolo hari ni e yere ya kanu ka sagi dero ba cinyay bolo a cinyala ne ko ni manan kamade ne ka ce kadinye don binna ce manan kamade e awa man ka so mo maso muso chama mbo fana corona filila alaka hakin manda subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk do ko ale be salli almami kofe almami min ka harafu bo cogo mani ko ka sallu almami sugu kofe be cogo di bo dorke wo ko harafu cinyali cogo ya fula de lahanun jaliyun wa lahanun kafiyun harafu cinya cogo min lahanun jaliyun misali la doni ke ko suratul fatiha kono ni mogo yella hanuke ka harafu yele ma fatiha kono suratul fatiha kono harafu min yele mani be mana yele ma wotigila mogo abe foye aka harafu intile ube akwabu almami ala sallite saho kofe ani amuta alaihim ale bafo ani amutu alaihim nimbe mana yele ma nunu na nyogono nimbe mana yele ma donc harafu cinyami na be mana yelema suratul fatiha kono sallite sahutigi kofe men na be ewa harafu de yelema minte mana yelema aka harafu tilode kanyi me sallibe saha kofe alhamdulillah rabbil alamin ale bafo alhamdulillah rabbil alamin mana ma yelema nina amba fu nuna nyogona ya ka harafu tile
mais ni alimami worete ni ale de te salli be saha kofe parce que man yedewa harafu cinya min fule ne nyate mana yelema ni harafu cinya te mana yelema fatiha la abe fo o yau kaka harafu tile bonna ma se ku tile alimami worete ale de alimami abe salla ale de ko fente salli la salli be saha kofe mais na yasoro harafu cinya min be mana yelema fatiha konona na salli te saha o de kofe bo don ke ko hari na yasoro mo mi fatiha konona la harafi site te cinya bolo fatiha konona na min be mana yelema harafu do be se ka cinya bolo te tila bolo mi te mana yelema salli be saha kofe hari na yasoro qur'ana yurowre abe harafu do cinya min be mana yelema ni fatiha ko ni bena harafu chogola ni mana te yelema salli be saha kofe parce que fatiha de farda sallila fatiha de urukune sallila ni fatiha temina dro fengo fembe fo fatiha kofe sallila be way sunna de donc ni harafu yelema min kula tigi be laje ni fatiha konona de na be harafu yelema min be mana yelema akal mamiyate saha mais na ya sura be harafu mun yelema ate mana yelema fatiha kono fatiha koni bena chogola harafu site yelema min be mana yelema hari na ya sura harafu do be yelema bulate na chogola salli be saha kofe ni fatiha koni nana harafu ma yelema la salli be saha kofe hari na ya sura qur'ana yuro were harafu be yelema bulu min be mana yelema salli be saha min kofe lahanu yenin chogo ya fulani lahanu qafiyu wa lahanu jaliyu aha bo ko ya la be daga mogo ye ka juruta kata hijiwa ko mogo do ko be wori di alema kata hiji na na basara doni ke bawo ko ni hiju seti ya wori ti bolo ni ka wajibu bora ikanna fakati ni ko munun wajibri kai kan yana mayala ni yu bo wori la ti ka juru sara ni yu bo wori la ni tote mimbe to ibolo mimbi la tamaka kinati hiju ma wajibi ka tigi kana ta juruta ko beta hiji don ko ko na ye juruta tara hiji aka hiju sahara de mala de ma bilaka ni hiju seti ye worite e bolo kata hiju seti ye kana juruta hiju kama alama bilika yo malika ma donna sede masure ni ma kalati ni kala yere ire to lafiya lay kana ta juru kari kanna hada ma de site ka saya wakati do ire to lafiya la ti ka ko ibe juruta ko ibe ta hiji parce que hiju ma wajibi ka bon ko mogo do ko ale muso na bade maseka be u kelela muso tara faso kono bon ale ko muso kana muso ka mogo ti ko muso tena fo aka muso ni babo inogon ka de ko abin ke chogodi bo don ke ko mogo ni ka muso ni babo inogon